Bamako ana lamini na bolwada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wajibate ka don azigira an ka kɛnɛ kan laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ wajibate jamana kunnafoni a b'o de maana ka bɔ Bamakɔ ka taa bila fo Mali kun n'a kun ka bɔ Bamakɔ ka taa bila fo diɲɛ n'a dan wajibate siga tɛ min na n'i y'i choix radio jɛka fɔlɔ jamana kunnafoni o kunnafoni ni sɛbɛnnikɛlaw kɔni y'a sɛbɛn suko ni dugusɛjɛ tɛ i na kunnafoni in sɔrɔ wajibate nka n'an sigira kɛnɛ kan a ti ɲɛ fa maa saba ka jɛ sɔgɔmada in na Hamid Jakite ale b'an gɛrɛtigɛ la nɛgɛw la wajibate k'a dɔn ni nin bɔra la i k'a dɔn ka ɲɛfɔ diɲɛ bɛɛ ye wajibate k'a dɔn radio jɛka fɔ ka kunnafoni sɔrɔli YouTube kan i k'a dɔn a sira ye jumɛn ye dɛ radio jɛkafɔ officiel n'i taara YouTube kan walima Facebook kan n'i y'a gosi san kelen kunnafoni kalo kelen kunnafoni i b'a bɛɛ lajɛlen dafalen sɔrɔ Hamid Jakite ɲama i k'an bilasira an k'an joie kunnafoni na karamɔgɔ dɔ b'a n bala cogo bɛɛ de wajibate ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako o Bamako wula don n'a dugusɛjɛ bɔli sɛbɛn san 30 ani kɔ a bɛ ɲɛgɛn wajibate o tɛ bila ko ye maa min ye nin yɔrɔ in sɛbɛn a tɔgɔ de ko Yusufu Konate Simbo wajibate a ko jamanakuntigi n ka foro bɛ n sɛbɛn la wajibate k'a dɔn jirijuguruninw ani wamisɛnninw kan k'a ɲɛdɔn wajibate nin kelen ma kɛ jamanajɛ ye nin kɔni kɛra an yɛrɛ dama an bɛ min ɲɛdɔn min ye kɛlɛ dɔnbaw ye wajibate a kɛr'u ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko jamanakuntigi Asimi Goïta wajibate k'a dɔn ani ministre de la défense ancien combattant général de corps d'armée Sadio Kamara wajibate k'a dɔn ka taa se min ye armée cɛkunbaw an ka sɔrɔsikulu wajibate k'a dɔn jɔn wala an ka jamana an bɛ se ka yɛlɛ kwa wajibate cɛ wo cɛ n'i b'i yɛrɛ fɛ i kɛra bamanan ye o i kɛra fila ye o i kɛra suraka ye wajibate n'i bi bamanji jɛrɛjɛkulu la waati dɔ sera k'i yɛrɛ ɲini wajibate sabula an ka sɔrɔsikulu minɛnkura min sɔrɔ olu bolo sen wajibate k'a dɔn tulonkɛ banna u b'u to Bamakɔ wajibate k'a dɔn jugu mana kɛ yɔrɔ la k'i taden tiɲɛ ni k'i halaki k'i yeele wajibate i k'a dɔn an ka duw kɔnɔ an ka sigidaw la an ɲɛ b'an denw ni an mɔdenw na u bi bɔ fo ka digi la u bi taa ka segi la wajibate k'a dɔn donnikuraw ni yɛlɛmakuraw b'u bolo wajibate n'i sigi i ka kabila n'i ka dugu bɛɛ bɛ ci k'a ban Mali sɔrɔsiw tɛ tulonkɛ bilen dɛ wajibate sɛbɛnnikɛla ko minɛnkura minnu sɔrɔla i k'a dɔn mugukura marifakura wajibate u k'a ma ko drone an kisi drone akisi wajibate a wari tamana jamana foroba wagande kɔnɔ tirikiw n'i ye jɛnsɛn naani jamana ta tirikiw de bɛ drone dilancogo dɔ ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan wajibate u ka drone laban wajibate k'a dɔn Mali y'o caman de sɔrɔ wajibate drone in kɔni ye suba ye dabali de b'a bolo dalilu de b'a bolo ale ni drone kɔrɔ min bɛ yen n'o ye TB2 an kisi wajibate a n'o tɛ kelen ye sabula n'i y'a mɛn moteur turbo propulseur wajibate k'a dɔn n'o kɔrɔ dɔn o de b'a la wajibate k'a dɔn o kɔrɔ min ye kilomɛtiri 11 ye sanfɛla la wajibate k'a dɔn a bi yɛlɛ fo kilomɛtiri 11 ɲɛ t'o ye masimanfɛn t'o ye ɲɛna mankan ɲɛrɛ t'a la o k'i bɔ yen a ka vitesse wajibate k'a dɔn 400 km à l'heure la hawla wala o tɛ ɲɛ tugun ɲɛ yɛlɛ an kɛrɛla ɲɔgɔnna sa 400 km à l'heure wajibate o k'i bɔ yen a bɛ heure 24 de kɛ wajibate k'a dɔn a bɛ munumunu salo kɛ k'a sɔrɔ a batterie ma ban i k'a dɔn a ma décharger wajibate o k'i bɔ yen min ye bombe ye bombe min ni a bɛ yaala n'o ye bombe jugu wajibate k'a dɔn 1500 kilo 1500 wajibate k'a dɔn a b'o de ta bombe na a bɛ se ka dugu kelen ci k'a ban ni ka maa 1000 fa k'a ban yɔrɔnin kelen wajibate k'a dɔn nin caman de dira Mali ma Mali y'a san i k'a dɔn turukiw bolo drone akisi wajibate i k'a dɔn Baykar n'o ye ayiwa turukikaw ka entreprise dɔ ye ale de bɛ nin dilan wajibate Asimu kelen ka nin da ka di an ka cɛbaw ma ministre min n'a bɛ kɛlɛ kunna f'a bɛ yɛlɛ muga wajibate k'a dɔn a banna kɛlɛ kɔni maa ka segin n'a ye a banna wajibate fo ni min kɔni marifa t'i bolo wajibate a bɛ se ka yeli kɛ dibi la a bɛ yeli kɛ fajiri a bɛ yeli kɛ tile fɛ wajibate k'a dɔn yɔrɔ jan boli a b'o kɛ yɔrɔ ɲɛ tugun ni ɲɛ yɛlɛ cɛ sabula kilomɛtiri 400 wajibate
k'o boli i k'a dɔn ɲɛtugu ni ɲɛyɛlɛ cɛ ka taa ka baara kɛ ka segin ka na o yɔrɔnin kelen sɛbɛnnikɛla ko nin min na nin filɛ nin ye wa jabate i k'a dɔn sɔrɔdasiw kɔni nin bɛna dɔ fara Mali ka se ka Mali lakanani sabula yɔrɔ tɛ janya bilen wa jabate k'a dɔn ayiwa yɔrɔ tɛ janya bilen armée ka marali ma marifati ma wa jabate wuli ka jɔ ma u b'u to diɲɛ yɔrɔ bɛɛ duruni ka wuli sanfɛ a bɛ heure 24 de kɛ a bɛ taa maanifin ɲini wajabate k'a dɔn misi hali soso ani hadamaden a b'o dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na dibikurufin na sɛbɛnnikɛla ko nin dɔnniya kura minnu sɔrɔla wajabate k'a dɔn bamanjɛ wale maa t'a fɔ k'a ma ban sa wajabate nka na girin ɲɔgɔn fɛ ka taa marifati nin na o banna minisiri Kamara wajabate a ko nin minɛnkura minnu sɔrɔla n'a wari bɔra jamana wagati kɔnɔ a ko ɲɛdan kura hakilina kura lafiya bɔda kura wajabate ka sababu kɛ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɛra kelen ye Mali bolo wajabate i b'i to Kidali kɔfɛ i k'a dɔn ani bi Bamakɔ i k'a dɔn ayiwa Korofina yan wajabate a bɛɛ lajɛlen ye cogo kelen a wuli ka jɔ ka teli wajabate nafa min b'a la a n'a baara ka kɛnɛ wajabate yɔrɔnin kelen an bɛ donni minɛ ko bi wajabate sɛbɛnnikɛla ko Mali sɔrɔdasiw Asimu Goyita ani sɔrɔdasi ɲɛmaaw o y'u se kɛ wajabate k'a dɔn kalo damadɔ Mali b'a fɔ ko la ilaha illallah ashhadu anna Muhamadu rasulullah tabarikala ni kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula le pays faso sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ dɔ bɛ tɔgɔ o ye Isa Jigiba dɔgɔnɔkɛ a ko an ka taa pays dɔ kɔnɔ Isa ko mun dɔ bɛ tɔgɔ min ye Banyagarakaw ye sɛbɛnnikɛla ko u kɛmɛ ni ka ŋaniya ɲuman ta ka jamana ɲɛmaaw sɛgɛrɛ karamɔgɔ dɔ bɛ tɔgɔ k'a jira k'a fɔ min y'u ka gouverneur ba ye ale kɔni kɛmɛ ka fɛn yir'u la sɛbɛnnikɛla ko min ye gouverneur kura n'o ye Banyagara marabolo ye karamɔgɔ dɔ bɛ tɔgɔ o de ye colonel major Olivier Jassana a ko sɔrɔsikɛ ta fura dama kana bila bi la o de b'a tɔgɔ min kɔni ye basigi ye ko bɛ kana dɔɔni dɔɔni sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye dɔgɔnɔdugu lajɛ min ye Banmanju ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ u ye firin ka kɛ yen kan an ka jamana kɔrɔnfɛ bolo tɛmɛnen kɔfɛ ni ka bilisa ɲagami don dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ min ye bɛnbaliya ye min ye basigibaliya ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ b'a ye k'a fɔ o de kolokolola kosɛbɛ min kɔni ye Banmanju ye ko jɔnni kelen de don min ye Isa Jigiba ye a kɛmɛ ka ɲininkali kɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ ko in kɛmɛ fiɲɛtɔ bere ye maa tɛ bɔ maa la dugu tɛ bɔ dugu la a ko min ye bingalikɛlaw ye ka taa bila danajugukɛlaw la karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ dugu maa jɛ ka ban bɛɛ lajɛlen b'i ta fɔri kɛrɛfɛ sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ min ye dugudenw ye kulekan minnu kɛ e ko jamana ɲɛmɔgɔ kɔni kɛmɛ k'a mɛn sɛbɛnnikɛla ko min ye bɔli belebele u y'o de boloda dugu denmisɛnw olu kɔni ye ɲɔgɔn wele karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ min ka wele bila maakɔrɔbaw ma k'a jira k'a fɔ min bɛ dugu kunna bi maa kelen ko tɛ a ye bɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ an ka kɛ kɔnɔkulu kelen sabu kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ min ye an ka hakilinaw ye n'an cayara kosɛbɛ k'a da gouverneur kulo kan maa t'a dɔn min ye jamanakuntigi a b'a mɛn n'a dun y'a mɛn an ka kulekan ye fɛn mun ye a na wuli ka bolomakɛ kɛ ye joona joona sɛbɛnnikɛla ko min ye denmisɛnw y'a jira k'a fɔ fila t'olu fɛ kelen dɔrɔn de dugu lakana ye min ye gouverneur ye n'o ye colonel major Olivier Jassana ye a ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ min ye RN15 ye u ka poste fila bila yen ka bɔ Sévaré ka na Bandiagara k'u ka poste de sécurité fila bila sira la sɛbɛnnikɛla ko o ma tɛmɛ ka bɔ min ye patrouille ye o ka boloda Bandiagara n'a lamini na bingali minnu bɛ ka taa ka maaw sɛgɛrɛ ɛlɛ ni min ye misitigiw ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ka taa bi u ka misi wɛrɛ kɛ ka taa ni misiw ye o tuma k'u bɛ fɛ ka fu siri o danna sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye gouverneur ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ni tile fila na k'a kɛmɛ ka na ni sɔrɔsikulu min ye k'ale n'i daji tu kɛrɛfɛ a bɛ bin dɔ kan fɔta sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'o sɔrɔsiw lajɛ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ u déterminé don o b'a jira k'a fɔ kantigɛda ye fɛn mun ye min kɔni ye dugu ye anw nakun tɛ fila ye kelen don maa minnu ye Banmanju u ka dugu bila walima an k'u ni diɲɛ fara o tuma k'an nakun y'o ye o bɛ min ɲini dugudenw fɛ maa kana dunan dogo bilen maa kana tiɲɛnikɛla dogo bilen n'a ye min ye ko suré don dugu kɔnɔ a ye n'a ɲɛfɔ an ye n ka kilisi ka di da ye muso yɔrɔ sɔrɔ dɛ a kana sigo la ko ni filanin ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don wajibate a ka di na date bila diɲɛ nɛgɛtɛ na kɔ n bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka ma soir de Bamako o Bamako wula n'a ma kari ɲɔgɔn na maanifin sɛbɛ tɛ dɔn Yusufu Konate Simbo nin y'a ka sɛbɛn ye wajibate k'a dɔn Bamandiya wale wajibate
te k'a dɔn a bɛ ban sɛbɛnnikɛla ko sɔrɔdasi kɛlɛbolo fara min bɛ yen n'o k'a ma Maliko wajaba te k'a dɔn u ye wulikajɔ min kɛ kɔsɔn in na Bamanji n'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ daminɛna sɛbɛnnikɛla ko Bamanji jɛrɛjɛkulu nin dun siɲɛ fɔlɔ ye o wajaba te k'a dɔn poste de sécurité min bɛ Sandari n'o bi Kayi mara la wajaba te nin y'u siɲɛ filanan ye nka a na dan nin kelen ma u y'a ɲini k'u bɛ taa bi yen nka ke yen sabotage wajaba te nka min ye teliya ye ani baara ɲɛdɔn ani kɔnma wajaba te o kɔni kɛra sababu ye min ye maa caman ye Bamanji la k'olu daji sɛbɛnnikɛla ko n'i ye hadamaden su bɔrɔndɔlen ye wajaba te k'a dɔn Bamanji la min ye moto 30 bonyanko ye wajaba te tɛgɛ dara i k'a dɔn moto 30 kan a bɛ komi maa minnu b'u moto ninnu sanfɛ olu ye coyi kɛ moto 30 moto kelen o kelen a jate ko maa fila de tun b'o kan wajaba te sɛbɛnnikɛla ko min ye sɔrɔdasiw yɛrɛ k'a fɔ an taara kɛnɛ kan ka taa mugu ci u la wa ayi wajaba te k'a dɔn sanfɛmɔɔw y'o nin baara in kɛ k'a ban sɛbɛnnikɛla ko n'u wulila sanfɛ bugubugu wajaba te k'a dɔn n'u ye ninnu datɔ lajɛ sabula u ye suraka waatiri ta moto ka suma ɲɛ kɔrɔ digi wajaba te law wajaba te k'a dɔn k'u suma k'u sɛkili tɔtɔ sɛbɛnnikɛla ko maa min su kɔni yera kɛnɛ kan wajaba te e k'a dɔn o ti dan ka ban min kɔni ye an k'an kɔda ka taa ka minɛnw don o de cayara Sandari a posu je kalo tile 18 wajaba te ni hakili b'a la i b'a ye k'a fɔ bingani wale kun kɛra u fɛ fana min kɔni ye maa ye an ka fanfɛla la maa ma t'o la nka min kɔni ye minɛnw ye mobiliw ni motow u y'olu caman jeni wajaba te o senfɛ u ye maa 20 de fa Bamanjiw la anw ka yɔrɔ la maa si den kelen ni ma to a la tabarikala sɛbɛnnikɛla ko gendarme minnu bɛ yen wajaba te u y'u ɲɛsin olu de ma kosɛbɛ sɔrɔdasikuluw bɔra jɛma i k'a dɔn ka na bolomadɛmɛ kɛ ninnu na wajaba te yangadi sɛbɛnnikɛla ko kuma min n'u bi ko in kɛ o y'a sɔrɔ wele bilala sɔrɔdasiw ma ka bɔ jɛma wajaba te olu sina ka na bɛn n'u ye ten dɔw bi boli la wajaba te yangadi ye n'i ye kulekan mɛn wajaba te kana siga u karilen ɲɔgɔn na wajaba te fɛn o fɛn kɔni yer'o kɛnɛ kan u y'a bɛɛ fa k'a pan sɛbɛnnikɛla ko an ka sɔrɔdasiw kan ka fo jango kɔsɛ in na minɛnkuraw ani dabalikura min tigɛlen nɔfɛ wajaba te k'a dɔn u t'a to u ka hinɛ maa na bilen sabula wajaba te nin ko in yɛrɛ de ka ban jamana kɔrɔtɔlen don labɛn ni dabali ɲumanw kama ni nin ko in ma ban mɔgɔw tɛ lafiya sɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamakɔ wula la sirène sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ o ye min ye dugu fana Keyita dugu fana a ko min ye premier ministre kurakura n'o ye général de division Ablaye Mayiga a ko a y'a fɔ a y'a kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko jamanadenw kɔni sigilen bɛ ka lajɛli kɛ karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ min ye Mali premier ministre kurakura ye mago minnu bilalen bɛ ka makɔnɔ na sa doni kɔrɔ wa a ko ɲininkali to min bɛ yen nka n'i ye magow lajɛ karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ min ye gɛlɛman dɔ bɛ yen n'o ye kuranko ye général de division Ablaye Mayiga a ko bila ka suma tere man ɲi sɛbɛnnikɛla ko maa min ye ministre de l'énergie kurakura ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ i b'a ye k'a fɔ a y'a ɲini o fɛ joona an ka taa lajɛ mun ni mun yɛrɛ de bɛ ka cakɛyɔrɔ la mun de kɛn bɛ ka kuranko in balan an ka taa lajɛ ɲɛ na karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ jango an ka jɛ ka fura ɲini ɲɔgɔn fɛ sɛbɛnnikɛla ko min y'o taama y'o bolodara ko no i b'a ye k'a fɔ u taara u ɲɛda min ye kuran bɛ bɔ yɔrɔ minnu na karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ maa minnu ye kuran dili baarakɛbaw ye u taara u ka hakilinaw ɲininkali kɛ sɛbɛnnikɛla ko bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ kuran bɛ di tancogo la ni nin kɛra kuran de bɛ di o tuma taji mana kɛ yan yɔrɔ la kuran de bɛ di sɛbɛnnikɛla ko n'i ye nin taama in yɛrɛ lajɛ karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ a bɛ bila minɛn min kɔnɔ o de ye joona kuranko in bɛ se ka ɲɛnabɔ nka min ye kuranko karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ n'i y'a balani lajɛ dɔwɛrɛ tɛ ko wariko de don ne y'o fɛ yen wariko de don dɛ foyi tɛ wariko nka ko ɲɛnabɔra tɔ ye wari ye y'a ma daminɛ fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye Mali premier ministre ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ a ye installation ye min ye kuran bonto minɛn minnu sigilen bɛ kuran dili la karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ a ye jigifa caman sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye mansin ninnu ye mun na o tɛ ka munumunu dɔwɛrɛ tɛ dɛ taji de tɛ ka k'u la o dɔrɔn de don taji wari o de dɛsɛlen bɛ jamana in kɔnɔ Mali bɛ kɛlɛ la ka kuranko ɲɛnabɔ dɔ bɛ bila dɔ kɔni ye et pourtant kɛlɛ in ni kuranko tɛ ɲɔgɔn ye hali sira la wajaba te marakojugu ni dunkojugu a n'a dɔnbaliya o de bila ni nin bɛɛ ye n'o tɛ problème foyi tɛ yen walahi maa ko de b'an na koyi i ka kuma in wulibali don dɛ maa ko dɔrɔn de bɛ yen maa ko dɔrɔn don nin kuma in fɔra kabini bi tɛ o miɲɛtɔ de ka kuma tɛmɛna sogosogɔrɔ la
sɛbɛnnikɛla n'o ye dugu fana Keyita ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ a ko min ye jamana premier ministre ye général de division Ablaye Mayiga karamɔgɔ de b'a tɔgɔ i b'a ye k'a fɔ a ye fɛn caman mɛn sɛbɛnnikɛla ko min ye énergie solaire ye a y'i da don ko la k'a yira k'a fɔ jamana tun ye ŋaniya kɛ kabini bi ma se mun na ko in balannen bɛ maa dɔw kɔni y'u dama sumɛ k'a yira k'a fɔ a ye nin ko in bɛ senna kabini waati jan o tuma min ye EDM kadiriba dɔw bɛ yen ko tulu fɛla ko u ye dossier ta k'a da u sen kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko mun na dossier tara k'a da sen kɔrɔ a na kɛ ni min énergie solaire n'o ko kɛra karamɔgɔ de b'a tɔgɔ olu ka nafa ni tɔnɔ ko bɛ ban o tuma ko min ye jamana ka ko filɛ nin ye i ye min fɔ ko dɔwɛrɛ tɛ maa ko kɔ o kuma nali tɛ nin ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Ablaye ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ a y'a ka kangari da joona fɛn minnu kan ka kɛ min b'a to malidenw bɛ se ka courant sɔrɔ o tuma min ye Mali énergie ministre kura ye k'a ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ courant kana tigɛ bilen o tuma jamana fana kan ka nafolo bɔ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ko jamana tɛna to o bɔbaliya la malidenw sɛgɛnna malidenw ɲanina ni muɲu tɛ filɛ fo kelen tiɲɛ yɛrɛ la an y'o kɛ dɔ kɛra trophée kan ka di malidenw ma muɲu trophée kɔni kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ lasirani kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don an bɛ jate karamɔgɔ dɔ tugura ɲɛnaminibaatɔ o taama yɔrɔ tɛ dingɛ da ye e kana siga ala tɔgɔ bɛ di Badibate naamu foloma kana jigi barakuru mana kuru bɛ n'a bɔyɔrɔ don Badibate n bi bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant Musa Bilali Siribe nin ye fulakɛ ka sɛbɛn ye jamanakuntigi kumana Badibate k'a dɔn n'ale bɛ kuma a b'i lajɛ ɲɛngɛ o b'a jira k'a fɔ a b'a sɛbɛla Badibate k'a dɔn kunungo gouvernement kura min sigira u ni jamanakuntigi ɲɛ ka da ɲɔgɔn nga ɲɛngwɛn ɲɔgɔn ye la kunungo y'a siɲɛ fɔlɔ ye min bɔra da ka ɲɛsin gouvernement ma a jɛlen don Badibate bɛɛ ka segin n'a ye san 2025 kɔni n'o ye sankura jɔtɔ ye ala k'a jira an na Badibate k'a dɔn ayiwa min ye jamana vote ye min ye politikimɔgɔw ka kule ye an'u ka giringajɔ kun ye min ye a bɛ kɛ hali n'a sɔrɔla don gɛrɛngɛrɛnnen ma fɔ jamanatigiw ye kuma minnu fɔ kunungo Badibate ministres ye o jɛlen don o b'a jira k'a fɔ bɛɛ k'i labɛn a ko Badibate u ka fɛn bɛɛ kɛ u ka dabali bɛɛ tigɛ min kɔni ye vote nata min kan ka kɛ san 2025 gouvernement ma o ma bɛ yen i se ye min ye dabali la ani fɛɛrɛ la vote ninnu bɛ kɛ ka ɲɛ cogo min na a bɛ kɛ jilenya la ɲɔgɔn sɔsɔ man ka ye min na a k'i k'a dɔn a wa bɛɛ lajɛlen k'i jija o la sabula a san kelen nin ye u kun y'a fɔ jamana dɔw ye k'a fɔ votew bɔra don a kɔrɔ dɔɔni kuma in yɛrɛ sɔrɔla premier ministre kura in de da n'o ye général Ablaye Mayiga Ablaye Kwale Badibate i k'a dɔn min ye gouvernement ye min ye cɛmancɛ fanga ye kabini san 2020 i k'a dɔn kuma caman bɔra politique tɔ dɔw bɛ yen minnu kɔni ye dunu ni bala fɔ hali n'a sɔrɔ jɔyɔrɔ t'olu la hali n'a fɔra sini vote ka kɛ olu tɛna fɛn sɔrɔ i n'a fɔ parrainage olu kɔni bɛ fo ka digi la retour à l'ordre constitutionnel l'égalité Badibate k'a dɔn nin kuma damanda de b'olu da sɛbɛnnikɛla ko min ye jamanakuntigi ye Asimi Goyita kɔni y'a jira k'a fɔ cɛmancɛ fanga kuncɛ waati sera mɔgɔw sɔmina o Badibate kabini jamana wagande nafoloba kibaruya fɔra waati tɛmɛnen na ni CNT sɔnna ma septembre kalo tɛmɛnen na miliyari 80 a n'a kunkanfɛ bilalen don votew kama Bagate k'a la o labɛnnen don ka ban o b'a jira k'a fɔ ko dɔ bɛ sen na Badibate k'a dɔn mɔgɔw kɔrɔtɔ kojugu jango politikimaw n'i ye maa caman ye mankan na Badibate n'a fɔra vote ka kɛ sini olu tɛ foyi sɔrɔ a la olu de ka mankan barika ka bon a ko an bɛ don min na ko bi Badibate k'a dɔn Asimi Goyita a ma dan o ma a ko jamana lakanani o ka kɛ ko ye min kɔni ni sagi kɔ t'o la fiyewu don o don dɔ ka fara dabali kura ni fɛɛrɛ kura kan jamana bɛ lakana tɛmɛnen kɔfɛ malidenw i k'a dɔn u bɛ se ka sɔrɔ kɛ cogo min kɛnɛya Badibate hadamadenya bɛ lafiya bolo minnu kan kɛnɛya ni kalanko ani kuranko la bɛnkan ani an ka yafa ɲɔgɔn ma o ka kɛ sabatifɛn ye jamana kɔnɔ min ye fɔɲɔgɔnkoba ye o ka bɔ yen a ko a bɛ welewele da kɛ ka ɲɛsin gouvernement ma min ni min fɔra ka kɔ bi ɲɛ n'o ye jamana yɛrɛ taabolo kura ye sonyani walew kiiri kɛko ɲuman bingannikɛlaw minɛni Badibate k'a dɔn jamana yɛrɛ a lakanani ani fɛn o fɛn n'o bɛ jamana kɔnɔ n'o fɔlen don ka kɔrɔ o bɛɛ lajɛlen ka kɛ ayiwa tafɛn ye bala o
kuma min ye armée u k'a dɔn jamana kɔni bɔda n'a doda minɛnkura tɛ kɔtigɛ don go don sɔrɔdasiw kɔni dɔ ka fara u ka adamadenya an'u ka sɔrɔ kan o fana ka kɛ waaso nisɔn ka diya a ko nin damada de y'a ka welekan ye o kuma min kɔni ye votew ye maa minnu bi kodɔn ni minnu zɔminen don bɛɛ kɔni y'a dɔn sankura in nata Buwa Jabate k'a dɔn votew bi kɛ koyi i hakili bɛ vote o vote la nin bɛɛ lajɛlen bi kɛ mɔgɔw bɛ ni min nɔfɛ sa Buwa Jabate o ka se ka kɛ nka vote kɛ ko ɲuman ani faama kura sigi ko ɲuman o bɛ ka sababu ye ka dɔ fara jamana ka jija ani jamana ka hɛrɛ kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la. Le national la. Naam. Maa min ye sɛbɛnni kɛ karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ o ye la rédaction. Naam. Bɛɛ lajɛlen jɛra ka min sɛbɛn. Sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min ye maître Muntaka Tall ye. Ba Muntaka. Karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ n'o ye Sinidi Fasoji b'a to ale tigibatigi. I b'a ye k'a fɔ a kuma bɛɛ. Naam. A kuma bɛɛ fɛn mun ka sɔgɔmada in na. Karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ o de ye min ye an jɛɲɔgɔn an baarakɛɲɔgɔn n'o ye Joliba TV News ye. Karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ Aki kɔni olu ka licence minɛw la. Sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi n'i y'a munumunu ka bila la i tɛ foyi ye depuis kurun kɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Joliba News TV ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ b'a ye k'a fɔ wulikajɔ kɔni kɛra u nɔfɛ wulikajɔ min kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ n'o de kɔni ye politique maa dɔ bɛ n'o ye Isa Kawujimi ye k'ale kɔni welela karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ k'ale ɲininka kibaruya dɔw la min ye jamanaw kɔnɔ kumaw ye sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ kuma dɔ kɔni porokotora ale bolo n'o ye Burkina ko kan sɛbɛnnikɛla ko coup d'état dɔ kɔni taara ka Burkina kaw sɛgɛrɛ min ye Isa Kawujimi kɔni y'a ka hakilina di karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ni ko in nkalontigiya o de kɛlen min ye Burkinakaw kɔni o ma se ka bɛn olu ma olu kɔni ɲininkali kɛ ni ka Mali aki sɛgɛrɛ karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ joona ko k'u ka bɔ nin na k'olu ka jamana ɲɛmaaw kɛ nkalontigɛlaw ye o tuma k'o tɛna se ka bɛn ni AES ko ye tiɲɛ ye n'i ye dangari kɛ AES jamana kelen na i y'a k'an bɛɛ la i y'a dan bɛɛ ɲɛ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Mali aki ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ olu m'o ko in bila dakirinda la maa min tun bɛ jɛmukan in na karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ka taa bila Joliba TV ɲɛma la u ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma e ko a ko in dan n'o dɔrɔn ma min ye Isa Kawujimi ye kuma bɔra maa min yɛrɛ da kɔnɔ u ye wele bila o ma ni ka sin k'o minɛ k'o sigi u kɛrɛfɛ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi Isa Kawujimi ale bɛ bolo la a ko min ye Joliba TV ale kɔni datugura nin waati kɔnɔna la o de kɔnɔ min ye Mali maison de la presse ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ olu kɔni wulila ni ka tigɛ di ɲɔgɔn ma kɛ jan ko a bɛ se ka kana bila cogo min na sɛbɛnnikɛla ko min ye Ba Muntaka Tall ye ale kɔni wulila ni k'a ka hakilina di nin ko in na a ko Samba jo tɛ ko dɔ la o tɛ wɛrɛ cɛ kun bɔ a ko n'i y'an ka jamana lajɛ bɛɛ jɛ fanga hali bi maa bɛ se ka fɔ sa ko bɛ jamana in kɔnɔ o tuma bɛɛ lajɛlen kan ka mago to i ka kumaw la sabu bɛɛ jɛ fanga sariya kɛmɛ k'o yamaruya jan ko min ye kunnafoni di so ye a ko a dama ka kan bɛɛ lajɛlen la a ko ale ye nin ko in ye cogo min na ale ye sariya dɔnbaa ye Ba Muntaka y'a jira k'a fɔ jalaki mun taara ka Isa Kawujimi sɛgɛrɛ ale ni Joliba TV karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ko kiiri ma kɛ fɔlɔ ni ka se ka joona ka se ka télévision so in datugu o tuma k'u kun kan k'u sigi ka kiiri de makɔnɔ min ye Ba Muntaka ye a y'a jira k'a fɔ ale fɛla ko tɛ télévision so in datuguli ye o tuma k'a b'a ɲini Mali autorité fɛ u k'a lajɛ karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ u k'a kana bila o tuma min kɔni ye wulikajɔ jamana kɔnɔ o tuma k'a laban ma ɲi dɛ jan ko min ye 4e pouvoir ye n'o y'an kunnafonidilaw ye ko maa tɛ juru kun sama kosɛbɛ ni kunnafonidilaw cɛ o tuma k'u k'a lajɛ u ka sabali min ye Ba Muntaka ye a y'a jira k'a fɔ min kɔni ye kumabaliya ye k'o fɛnɛ ma ɲi jamana kɔnɔna la dɛ o tuma k'u ka maaw to yen maaw ka kuma min ye Ba Muntaka ye k'a bɛ min fɔ nin ko in na maa min bɛ ni dossier in ta bɛ k'a d'u ma karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ko kiiri ma kɛ fɔlɔ m'u kana bɔ ni fɛn ye o tuma ko min kɔni ye sariya kɔni taara ka sɔrɔ sariya baara ma kɛ o tuma k'o ye sariya kan sɔsɔ belebeleba ye min ye Ba Muntaka ye a y'a jira k'a fɔ ale fɛla ko ye min ye min ka di ale yɛrɛ ninkun ye sabu ko jamana in mago bɛ basigi la jamana in mago bɛ ɲɛtaa la karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ko nin ko min daminɛlen filɛ nin ye o tuma ko maa si t'a laban dɔn sabu min ye kunnafonidilaw ko hakilina mun bɛ anw na n'an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka jamana kɛlɛ ko tɛ ɲuman ye an ka bɛn ko la o tuma u k'a dayɛlɛ kangari ka da a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ kunnafoni filɛ nin ye min an ye min bɔ national kɔnɔna la u ka bi sɛbɛnnin don Ahmed Jakite jɛ ka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn Naamu mbala cogo bɛ di karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ joona ne bɛ tigɛ don info matin sɔgɔmada la kunnafoni sɛbɛnnikɛla ye Ablaye Ouattara Bloko karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ min ye CEDEAO ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ mun jɔrɔ mun kamanagan de b'u la sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ min ye AES jamana 3 ye o tuma min ye hali bi olu b'u kan ka sabu u ye laɲini mun kɛ karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ k'olu na to ɲɔgɔn bolo furu tututu sɛbɛnnikɛla ko a ko ni Ala ye kalo kura tile 15 jira an na sɛbɛnnikɛla ko min ye CEDEAO
a jamana tɔw o masakɛ kɔni kɛmɛ ka nana gosi k'u bɛna ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye a bɛ kɛ Abuja min ye CEDEAO yɛrɛ jabalaba la o de b'a to n'i y'a lajɛ u bɛna taa sigi kuma min kunna o de ye Mali Burkina Niger jamana 3 olu kɔni kɛmɛ ka jɛrɛjɛkulu dɔ sigi ko AES o kuma k'olu n'u ka minɛnw cɛ ka bɔ CEDEAO kɔnɔna la fasa ko min kɔni ye olu ka bɔli o de b'a to ko hali bi o t'olu fɛla ko ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye CEDEAO jamana tɔw ye u y'a yira k'a fɔ min ye ni jamana 3 jɔyɔrɔba de bɛ a ko ni jamana 3 CEDEAO de mago b'u la olu ka hakilina ta bada an ka fara ka b'u la o kuma k'an jɛra k'a daminɛ cogo min na k'an na to ɲɔgɔn bolo sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min kɔni ye AES ye karamɔgɔ daba tungara min kɔni ye ka se ka ba don a la kosɛbɛ fo janvier kalo tile 29 o kuma n'o don sera sa AES ko kɔni a na sigi sen kan sɛbɛnnikɛla ko yanni janvier kalo tile 29 san 2025 ye min ye CEDEAO maaw kɔni bɛ ka wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa o baara in o kana se ka kɛ sabu ni AES ko ɲɛnabɔra karamɔgɔ daba tungara CEDEAO na kɛ bariko langolo kolokolokan ye sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ n'i ye CEDEAO lajɛ karamɔgɔ daba tungara ko jɔrɔ ni kinikini mun b'u la k'u bɛ ka siran fɛn fɛn ɲɛ k'a bɛ na dɛ a bɛɛ b'a la sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye Mali Burkina Niger ka bɔli CEDEAO la a ko dɔwɛrɛ tɛ koyi dana juguya dɔrɔn de don min ye anw bɛ jugu bolo n'i ye ni jamana 3 la bamancɛ wale kɛmɛ k'anw labɔ maa jugu de kɛmɛ ka fiɲɛ tigɛ anw na yan'u bɛ fara anw kan k'anw dɛmɛ ka bɔ janfa kɔnɔ k'u kɛra sababu ye k'anw tɔ curo u kɛra sababu ye k'anw tɔ fiɲɛ tigɛ anw tɔw la sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali ka se ka sanction d'a kan min kɔni embargo k'o sigi Mali kan ka sanction da Burkina kan k'a da Niger kan k'an to bamancɛ kɛlɛ la k'i b'o kɛ ka da mun kama sɛbɛnnikɛla ko min ye jamana ko yɛrɛ ka ban siɲɛ kelen a ko maanifin ni tigɛ bɛ Ala bolo maaw ka juguya tɛ foyi k'i la sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye ni jamana 3 ye karamɔgɔ daba tugura u bɛnna ko la k'u ŋaniyaw kɛ kelen ye ni ka nin tɔn bolo sigi ko ni tɔn in n'a sabatira bɛɛ karamɔgɔ daba tugura k'a da la k'a fɔ ko maaw de bɛ fara an kan anw tɛ fara maa kan bilen kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ Ablaye Ouattara ale ka sɛbɛnni don ni min tɛ kari o bɛ sa jɔnya la Wajibate n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau a bolo ko siɲɛ 4,446 maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Mahamadu Jakite kalanden don a ko ŋunuŋunu barika bonyana Wajibate k'a dɔn kunnafoni a jɛnsɛnnen bɛ fa bɛɛ lajɛlen na ko min ye wari tunu ye ani ŋanamu miliyari 19 Wajibate k'o tununnen don kanamu na Abubakar Sidiki Fɔnba CSDS CNT Mado Wajibate k'a dɔn ale de ye wele dakɛ kunnafonitigiw la min ye kunnafonidilaw ye ka se k'u wele a ko min ye kunnafoni ye min n'a yɛrɛ kelen bɛ jamana fanda 4 bɛɛ lajɛlen na Wajibate k'a dɔn kunnafoni in kɔni sen t'a la bolo t'a la ale de b'a fɔ Wajibate ka sababu kɛ mun ye a ko a bɛ ko in kalama sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko ta k'a lajɛ commission santé développement social solidarité Abubakar Sidiki Fɔnba a b'o de kunna kunnafoni minnu kɔni bɛ réseaux sociaux kan a ko kunnafoni mɔgɔ kana kala turu a kan a ko sabula min kɔni ye ayiwa kanamu ye ani INPS u t'an bɛɛ kunnafoni ta k'olu sɛgɛrɛ a ko ŋunuŋunu minnu bɛ réseaux sociaux kan ko kanamu ye miliyari 19 sefa wari dun faso ka wari a ko o bɛ kɛ kɛcogo jumɛn in na mɔgɔ balolen ɲɛna a ko k'i bɔ yen min ye kɔrɔfɔ tiɲɛ ye olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ n'u tɛgɛ da tiɲɛ kan o kuma ale bɛ ɲɛfɔli kɛ miliyari 19 ko kuma min bɛ fɔ ko ayiwa o dunna jamana kun i k'a dɔn INPS la a ko fana ye kunnafoni ye min tɛ tiɲɛ ye a ko juru sarabali dɔw bɛ yen kanamu ni INPS kan ka wari min sɔrɔ miliyari 19 a juru bɛ dɔw la minnu dɛsɛlen don ka wari in sara a bɛ waati can bɔ a ko Bamakɔ komini 6 juru b'olu la miliyari 12 o ma sara a ko min ye Kulukɔrɔ ye Moti miliyari 7 juru b'olu fana kana o ma se ka sara a ko bureau de vérificateur général ka sɛgɛsɛgɛli senfɛ Wajibate k'a dɔn o de ye ko in da kɛnɛ kan INPS ani kanamu ka juru min bɛ yen n'a ma fɛɛrɛ kɛ ka wari in sɔrɔ i k'a dɔn assurance maladie obligatoire a wari bɛ t'i jɛ miliyari 19 nka juru bɛ maa na ani e yɛrɛ ye wari dun yalima kelen don wa a ko n'o bɔra
Abulayi kunnafoni caman balanen bɛ INPS la bon jabate i n'a fɔ min ye kɔsɛ in na ayiwa baara ka mɔɔw ta baara la INPS la a ko kunnafoni sɛbɛkɔrɔ jɛnjɛnnen don a ko nka n'i ye ko ta k'a lajɛ ni maa min taara kunnafoni su kɔrɔ i bɛ ko tiɲɛ jɔlen a sen fila kan nka kelen a ko dɔwɛrɛ tɛ recrutement ka mɔɔw ta san 2022 kɔrɔfɔ in fɔra conseil d'administration de y'a sɛbɛntiya k'a fɔ min ye ayiwa INPS ye u ka mɔɔw ta baara la ka sababu kɛ INPS baarakɛla caman de bɛ yen minnu kɔni taara sɛgɛn lafiyabɔ la olu jɔyɔrɔ lankolon bɛ yen u dun mago bɛ mɔgɔw la walasa ka mɔɔw ta cabinet de consultation cabinet min n'olu ka baara ye maa ta ye k'u ka sɛbɛnfura sɛgɛsɛgɛ u ye welewele da ko olu de ma novembre kalo tile 2 san 2022 bon jabate k'a dɔn ayiwa i kan ka ta cogo min na kalan sɛbɛnw ani baara minnu n'i kan k'olu kɛ i k'a dɔn ayiwa maa wɛrɛ de b'o baara kɛ sariyaw de fɔ min kɔni ye fɔnba ka fɔ i a ko ninnu kɔni kɛra a sira fɛ ale b'o sɛbɛntiya a ko mankan tɔ ni kuma wɛrɛ minnu bɛ yen INPS ko la ka taa se kanamu na a ko ale b'a sɛbɛntiya k'a fɔ nkalon don a ko n'o tɛ an bɛ don min na ko bi maa jumɛn yɛrɛ b'i yɛrɛ bila nin na jamana in bɛ dangan min na bon jabate k'a dɔn INPS an bɛ don min na ko bi a ye wulikajɔ caman kɛ i k'a dɔn bɛnkanw ani hakilinaw yɛlɛmabolo caman bon jabate farafinna INPS jɔyɔrɔ min b'a la bi o dɔnni do ayiwa maa wɛrɛ maliden wɛrɛ kana kɛ sababu ye k'a fɔ i bɛ INPS k'a to a tiɲɛ jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan bon jabate i bɛ nafa jumɛn in sɔrɔ o la ni fiɲɛ ni tɛ a ko kuma ale fɔnba ale b'a fɔ min kɔni INPS ni kanamu CMS ANAMU ninnu ye wulikajɔ min kɛ kɔsɔn in na farafinna babolo in kan sabula jɛkulu min n'u k'a ma CIPRES i k'a dɔn bɛɛ bɛ nin jɛkulu in kɔnɔ bon jabate o kuma an yɛrɛ kana kɛ sababu ye bon jabate ka muru kɛ k'an yɛrɛ kɔnɔ fara nin kun ye sɛbɛn an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ bɛ to compte bi ta bila yan waati sera programme spécial dɔ bɛ yen min ye radio jɛgafɔ ni Canal Plus ka tigɛ di ɲɔgɔn ma o jɛmukan dɔ bɛ na sigi o ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen ye n'o banna o tuma waati tɔ bɛ kɛ jɛ ka nafolo nɛgɛ kanɲɛ 14 o waati bi ta spécial ye jɛ ka nafolo o ye mun ye ka jeu ka i garisɛgɛ lajɛ karamɔgɔ daba tun ka tila ka nafolo cɛ k'a bila i kun i dan ye dɔrɔn dièse 462 dièse a tigɛ kelen o kelen o sɔngɔ ye darasi 60 ye n'a y'i jaabi tigɛ kelen ta n'a y'i jaabi 2 ta fo tigɛ 20 o de dagalen b'i ye tile kɔnɔ arajo jɛkafɔ ale ni RN Mali an ye tigɛ di ɲɔgɔnmaya kɛ nɔnfɔn kura bɔ don karamɔgɔ daba tun k'a ɲɛsin lamɛnnikɛlaw ma ko bɛɛ ka nafolo sɔrɔ ka bila a kun bɛɛ ka nisɔndiya o kaɲi kosɛbɛ bon jabate k'a dɔn minnu min ɲininkali la k'a fɔ yalima jɛkafɔ arajo so i k'a dɔn a ka kunnafoni k'a tɛ tɛmɛ arajo so wɛrɛ kan nkalon don kɛn yɛrɛ ye arajo fɔn fɔ bɛ Mali kɔnɔ bɛɛ k'a ta k'a jɛnsɛn bon jabate k'a dɔn min ma daga o de ye jɛkafɔ kunnafoni k'i b'a ta k'a bila réseaux sociaux kan o de dabila la arajo jɛkafɔ yɛrɛ labɛnnen bɛ min ye arajo jɛkafɔ officiel min ye Facebook ye walima YouTube n'i taar'o kan i k'a dɔn kunnafoni min n'an filɛ k'a kɛ i b'a sɔrɔ sisan Hamɛdi Jakite kun bɛ nɛgɛ la bon jabate daba tungara wa salam.